ewa jamana in fana kono ka sunna ni bidia fara ɲɔgɔn ka jamana in tɛmɛn'o kan dɛ olu ko sisa de mushrikiya ni tawhidi u y'o yɛrɛ de fara ɲɔgɔn kan ka kafiriya ani ewa silamiya fara ɲɔgɔn kan ka munafaqiya ni muminiya fara ɲɔgɔn kan o de kɛra jamana in kɔnɔ sunna ni bidia kɔni ka fara ɲɔgɔn kan u tɛmɛn'o kan ni mɔgɔ bɛ taa sigi de kerecɛw u bɛ e ka kɛnɛ kan kafirinw wɛrɛw u bɛ ka kɛnɛ kan e ma ban nin si ma ko e bɛ o bɛɛ kɛ kelen ye o bɛɛ ye kelen ye e bolo i ma ba si t'a ma e ye silama de wa ka sunna ni bidia fara ɲɔgɔn kan jamana in tɛmɛn'o kan balawu belebeleba de bɛ nin jamana in kɔnɔ min bɛ dɔɔninkɛbaaw kan u ka jɔ dɛ ni dɔɔninkɛbaaw ma jɔ jamana in an jɔrɔlen do koyi wa in tatawallaw yastabdil qawma ghayrakum summa la yakuna musalakum an bɛ sira la kana ko kan na jamana in kɔnɔ koyi min bɛ nin jamana kɔnɔ sunna ni bidia farala ɲɔgɔn kan kafiriya ni silamiya ka kɛ kelen ye tawhidi ni mushrikiya ka kɛ kelen ye munafiqiya ni mu'miniya ka kɛ kelen ye ka bɛɛ kɛ kelen ye tana si tɛ ka silama kɛ ka kɛ jamana kɔnɔ tana t'i la ni mɔgɔ min ko tana bɛ ne la kɛlɛ bɛɛ bɛ wuli k'e de sɛgɛrɛ juguya bɛɛ bɛ de e kan kɛlɛ bɛɛ bɛ e de ka jamana kɔnɔ mɔgɔ mɔgɔ ko ninnu ka bɔ ɲɔgɔn na sunna ni bidia ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na u ka faranfasiya an ka sunna fɔ n'a ka dalilu a dama an ka bidia fɔ k'a lagosi k'a ko kari k'a jɔ a dama an ka muminiya an k'o fɔ k'o bange k'a jɔ a dama an ka kafiriya bange k'a jɔ a dama an ka shirku bange k'a jɔ a dama an ka tawhidi bange k'a jɔ a dama u ka bɔ ɲɔgɔn na u k'o de ma ko dictateur ko a ka kuma cogo man ɲi ko a bɛɛ bɛ kafiriya a ye bɛɛ kɛ bidiya mɔgɔ ye a ka wajuli bɛ tɔgɛrɛmali a ka wajuli bɛ mɔgɔ kɛru mɔgɔ min ko ninnu ka bɔ ɲɔgɔn na jamana kɔnɔ gɛrɛntɛ bɛ e de nɔfɛ kɛlɛ bɛ e de nɔfɛ ko i m'a ye i b'a kɛ k'a gɛn misiri fila la ko hari misiri fila bɛɛ k'u y'a gɛn Allahu akbar wallahi ne nisɔndiyalen don nin ko ninnu na cogo min ala b'a kɛ ka nabi ɲumanw ka titiri di ne ma kabako dɔ kɔ u t'a dɔn kabako de don Silamɛw yɛrɛ delila k'o fɔ a ko mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ jama cɛ la musiriki jama bɛɛ bidiya jama bɛɛ munafiki jama bɛɛ ko tɛ e nɔfɛ si ka yɛrɛ la e ye karamɔgɔ ye e bɛ jamana kɔnɔ musirikiya b'a kɛ ka jamana in wuli bidiya b'a kɛ ka jamana in wuli nkalon b'a kɛ ka jamana in wuli e ye karamɔgɔ ye e bɛ kutubaw kalan e bɛ wajuli kalan juguya ma ta k'e sɛgɛrɛ kɛlɛ ma ta k'e sɛgɛrɛ e ma kɔrɔfɔ nkalon ma da e la i tɛ foyi la i bɛ hadamadenw ni dungo fɔli de la i ka pɔsu kama mɛ diinɛ kɔni tɛ diinɛ kɔni tɛ ni karamɔgɔw bɛ diinɛ fɔ jamana in kɔnɔ jamana in bɛ kɛ nin cogo la sunnamɔgɔ fɔlɔ minnu tun bɛ nin jamana in kɔnɔ cɛkɔrɔba minnu tɛmɛna i tun man ca mɛ u jɔr'u ka sunna kan ala ye dɔɔni fitinin min kalifa u la u jɔr'u ka sunna kan u ni mɔgɔ si ma ɲagami ɲɔgɔn na ala ye bidiya mɔgɔ ni kafiri minnu tun bɛ jamana in kɔnɔ a munafaga bɛɛ siran'u ɲɛ mɛ tuma min ni dakatiri kuraw nana majisiteri kuraw nana ninkala kuraw na kiriji do de arabu kampo cayara u y'a bɛɛ kolonco ka bɛɛ nɔgɔya ka bɛɛ ɲagambe ka bɛɛ nɔgɔya tɛ ka diina bɛɛ kɛ nɔgɔya ye tɛ n ko hari ni anw ka ko fɔra karamɔgɔ dɔ ye sunna karamɔgɔ de da bidia karamɔgɔ ta kɛ kanw kɛlɛ o minnu b'u danbe ka taa sunna ma de b'a kɛ kan kɛlɛ n ko n'an ko fɔra u dɔ ye u b'a fɔ n ka dictateur do sa ale ye dictateur de sunna karamɔgɔ yɛrɛ de anw tɔgɔ ye o de y'u bolo ka ala ta fɔ ka bange tawhidi fɔ ka bange ka ewa sunna fɔ ka bange ni o de b'a kɛ dictateur ye an ka kɛ dictateur ye fɔ ka taa sa ni sunna bangeli tawhidi bangeli ka bidiya ko kari ka kɛlɛ ni o de b'a kɛ dictateur ye an ka dictateur ya fɔ ka taa sa hijibiyaw de ka baara nin u tɛ foyi la jamana in kɔnɔ olu yɛrɛ de b'a kɛ ka sunna sen bɔ a kɔrɔ hijibu man ɲi dɛ olu de bɛ ka jugu sunna mɔgɔ ma ka jugu sunna kɛlɛli ma ka tɛmɛ bɛɛ kan mais an bɛ min ɲini ahli sunna wal jamaa la faamu salafu salih jamana kɔnɔ jamana kɔ kan mɔgɔ si kana décourager dɛ nin diina an jɔlen b'a kan dɛ
an jolen bakare an ka sheko da mayira sunna mo lesa min simata ahli sunna at-talawun koloru caman tigini nosiya sunna mo kata man sete ni sunna mo ko kuma fola de ube koloru caman tigide sunna mo ta ya dairela ta sunna min simata ahli sunna ta sunna mo kam man kutu ta kam man kutu laje sunna kitabu kono sunna mo kam man kutu te talawunu ya do boso uma botaka ku boso sunna karamogo do u ye bosoli kela de bilala nyanama ya ka boso atumbe munfo kana fil kitabi kana jalika fil kitabi mastura aboso to tumbe ninde fo kana jalika fil kitabi mastura shiyawu de ye bosoli kela bilala na tara qissatun ajibatun li Sheikh Abdullah al-Bukhari na tara nin fanata abin nin qissa fawiye kaseti kono qissa yu jaman min be ube kaside ni nana ceyin to ko min bosora shiyaw ulude ya boso basiga kode ko shiyaw fulede ku ye ciden ka dina cinya ka dina yelema ko mo min ni binye tambi bolo konon to imbe fili shiyawuma tanna ika fili wula tuguni ni ma fili wulula ika fili urumewuna tuma mi shiyawu ya mina ka do kasola min tumbe nyema ya la shiya de do fanga bula ya mina ka do kasola aya nyininka akon nyame ke eko ni binye tambe mugo min bula ka kononto fili anka ko ewa tanna ka fili urumewuna akon ma funin chogola de ale nyana be bo aka kuma de ka ko ya fo chogoda akon ko ni binye tambe mugo min bolo kononto aka be fila awula aka sage ka tanna faraka parce que aye tiren ka dina yelema ka fale ka fendo akono minta akono adiminana ako yahuda dore ka boso yahuda aye yahuda de bilala ko aka nyana ma ya boso yahuda nye boso li ta kunkolo de la anyana ma ya bake ka boso abake ka fo kana zalika fil kitabi mastura kana zalika fil kitabi mastura aka jikru kera ninde fo yahuda shera dishi roma yahuda kafiri de do nana ka kafiriya tora min baka a hinana ala aye muruke aka binye yoro ka sogoye pura kasa aya faga nin chogo de la o kera mogo la ni sunna kama Sheikh Muhammad ibn Wahhab genna dugu sabari nin kitabu tiki uya ge dugu jamana fula de ya ge dugu o tate ka ge ka bo misira dugu a genna ka bo dugu fula de la sabatela sabanna de la ni Muhammad ibn Saud ya deme Sheikh Muhammad ibn Wahhab nin tawhid kama uya ge dugu fula de dugu sabanna de ayed deme baga sore ala kan sabati de